لله القائل في محكم تنزيله لئن شكرتم لأزيدنكم ثم الصلاة والسلام على خير الورى محمد بن عبد الله وعلى آله صلاة تدوم ولا تزول. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي على تنوكا على ولين مندو على من بي أفانينا كناي على بركدا على با أنجيدي كاكسي أنما دل على تلافي أكو كدام في ونسو هرمانكا محمد المصطفى أني أصدني سنمو كأوفو كولين مندو أوفو فنسو ولين بشريف لا تيفي جبران ناني وقتينا مالكو نفوغا تاسي مالكوكا أو بسم الله ولين مندو أني على بركدا كنكا من سيرا الإسلامية دمتون أنساروفي Côte d'Ivoire jamana kono Fédération Abidjan Nord abobo sigida kono kasangani anfa ani ankaramogo sahibu jalala asayid Sherif Ousmane Madan Haidara akasan biolonfla ani kele soroliye uye wajulu kene basigi kena mini anu dona ni maba uboliye kukani soja nuga wale mondon yira anga janga sorolu nyamada barkata femi ma awna toso ala kana to ba pasek toso wala ande ambawfo ka anfawfo minin ne oyo sara kene kan ani minin be sira la kana ambo bela jenifu ka nyini ala fa ala ko be mansia erela o ko fe annon son jale no kosre ka sabia ke 12 mai damne le budget bara chama de kela kono ka damne jolidi la ka kon jolidi nye ka damne anga demisenu olu mun tagala kata bangola kata onyeta nyene ja fen chama kan bara damne na no oye o be nu 12 mai kadri corona bara oye o kɔfɛ amadu diɲɛ mɔgɔ si la jolidi o baara fana kɛra lamɛri la abobo a kɛra jama ko ye a baara bonyana kosɛbɛ ni ne ma fili ni ɲɔgɔn jolidi mɛnna ka kɛ vraiment aw de kan ka fɔ o kɔfɛ fana dɔ kɛra a ɲama n'o de ye ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa jigibagatɔw ka t'olu nɔsɔndiya ni kado caman ye o baara kɛra ka tila ka dɔgɔtɔrɔso saniya ka dɔgɔtɔrɔso nettoyer cɛw ni muso o baaraw kɛra bi sɔgɔmada na baara caman kɛra ka daminɛ marathon na ka na kuranakalan na fo ka na se balontan ma ka na se hali an bɛ wagati min na n'o ye wajulu kɛnɛ sigi ye vraiment ansaro a ye baara caman kɛ o la an bɛ aw fo wulikajɔ la ani cɛsiri la ka ɲini ala fɛ ala ka baara tɔ nɔgɔya hɛrɛ la. an ka ɲɛmɔgɔso ye ka daminɛ an ka national la ka na se an ka fédération ma n'o ye Elhaji Amadu Ɲare a n'a ka bureau an b'o fo k'u barikada o kɔfɛ an b'an ka comité fo comité min kɛra ni kɛnɛ ni organisation baga ye an b'o fo kosɛbɛ k'u barikada ko ni cɛsiri o kɔfɛ an b'o baarakɛɲɔgɔnw fo n'o ye sécurité ani organisation ye kabini le 1er mai le 2 mai fo kana se bi ma o bɛ wuli ka jɔ la su ani tile ani o nɔ yelen don an b'a a deli ala fɛ baara ninnu a bɛ kɛ ala de kama ala ka kɛ alijinɛ sara ye o kɔfɛ an bɛ an balakaw fo an b'a an falakaw fo an ka ɲɛmɔgɔyaso fɛn fɛn ye kɛnɛ sɔrɔ yan an b'o fo an bɛ an facɛ fo n'o ye Idriss Kulubali vraiment kabini an ma don tɔn na an ye nin cɛkɔrɔba ɲuman in ko mɛn a ye cɛsiri min ko kɛ nin tɔn in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la n'o y'an ka baara ye vraiment an b'a fo an b'a deli ala fɛ ala ka kɛnɛya di an facɛ ala ka mɛn an ɲɛ ala ka mɛn an ɲɛ ala ka ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na. Alhamdulillah duwawu kɛlen kɔ an karamɔgɔ n'a ka denbaya ye an bɛ foli di mun ka baara d'an ma n'o ye Ɲare a n'a ka comité d'organisation ye u k'an bonya ala k'o bonya
ala ka mɔgɔ d'u ma min b'a ɲɔgɔn kɛ u ye an bɛ se ka nin de kɛ ɲɔgɔn ye ka to ka ɲɔgɔn nisɔndiya hali bi an ka jɛ ala k'a laban arijinɛ kɔnɔ karamɔgɔ a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye a y'an lamɔ ka an jogo don anw ni karamɔgɔ ka jɛ 1989 ka taa décembre na ka taa n'a ye William Siriba la ka taa waziri kɛ an b'o san 37 la donc o y'a sɔrɔ Ansari ma sigi fɔlɔ donc alhamdulillah a ye lamɔ min d'an ma a ye an nafa a y'an ka ɲɛnamaya nafa an bɛ min fɔ aw fana ye sisan n'o ye génération kura ye a y'aw cɛsiri baara b'a bolo dɛ anw ye kɛnɛ siɲɛ ka bila an ɲɛ kan baaraba de bɛ aw bolo a ka min kɛ nin ye a ka silamɛya kunnawolo a ka hɛdara kunnawolo ka joli di a bɔ bɔ poche 287 a jɛmɛ poche 249 bon an ma kin tɔw ta jate lɔ fɔlɔ aw bɛ ɲɛnamaya de di aw tɛ ɲɛnamaya gosi aw bɛ joli de di aw tɛ jeli bɔ o kuma jɔn de bɛ komi aw karamɔgɔ a Seyid Serif Usman Madani Haidara an b'a ɲini ala fɛ mɔgɔ mɔgɔ ka nin kɛnɛ sɔrɔ ala k'u bɛɛ ɲuman segin ka don u ka so kɔnɔ ni hɛrɛ ye an y'a voyage kɛlaw n'o ye an na délégué féminine ye n bɛ kuma la n'ale nɛn de ye an b'a fɔ hali bi o sa ala ka ɲuman taga ka ɲuman segin ka na an fana ɲuman sɔrɔ yan ni hɛrɛ ye ala ka heji kɛ ko ɲuman ala k'o d'a ma si ni kɛnɛya la n'an bɔla an b'an karamɔgɔ fo n'o kɛ an fa ye Sherif Usman Madani Haidara an bɛ cɛkɔrɔba nin fo lon bɛɛ k'a ni ce k'a ni denbaya hali bi o sa ala ka si ni kɛnɛya d'an n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ala k'u kɔlɔsi a n'an yɛrɛ kun an b'a ɲini ala fɛ Ansaru hali bi o sa ala ka bɛn sabati ala ka laɲini bɛɛ lajɛlen sabati ala ka barika don an denw na ala ka barika don an ta ni mɔgɔ ta ala ka bɛɛ ta la ɲa ala k'u kan sago ye ala kana an labila ala kana an kɛ mɔgɔ sago ye ala ka karamɔgɔ hali bi o sa ala ka Mali ɲɛ suma ala ka Mali ɲɛ suma an jugu ala k'u malo ala ka karamɔgɔ n'a ka denbaya ala k'u kisi ala k'u tanga an karamɔgɔ Seyid Serif Usman Madani Haidara sijan ni kɛnɛya lafiya lamɛkɔnɔ yɛrɛ bi ala k'o danna ma a kɛra ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an kama kɔmɔ ɲuman ye ala kana kama fitiriwale ye a y'an fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ bi ala k'a ka denbaya fara ɲɔgɔn kan wala an badenw kuma jan t'an bolo ka sababu kɛ kuma yɛrɛ gɛlɛya ye an bɛ kuma ni an ka peredanba n'o ye Siso Jakarija ye fédération nord-de président Siso Jakarija a n'a ka bureau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen wala ka naba bɛɛ fo ka bɛɛ barika da an nana hɛrɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kɔsɛbɛ hɛrɛ la k'an ka ɲɛmɔgɔbaw fo k'an ka karamɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnen an ka karamɔgɔ minnu ye conférence kɛ sisan n'o ye an dencɛ filaw ye an b'o fo hali bi u ka dɔnni ala k'a sabati u ka dɔnni ala ka barika makɔrɔbasi yɛrɛ bi ala ka dan n'u ma ala ka hɛrɛw k'an ye an bɛ 12 mai na le 12 mai 1955 le 12 mai 2026 wala an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ Haidara ye san 71 caman bɛ ala bolo yɛrɛ bi ala k'o dan n'a ma ala k'a ɲɛ mɛn na ala kana kama fitiriwale san caman bɛ ala bolo yɛrɛ bi ala k'o yira la ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen na. Président Alassane Ouattara a n'a ka gouvernement an b'u fo an bɛ an ka force de l'ordre an b'a bɛɛ lajɛlen fo je pense que o bɛ ka an sécuriser kɛnɛ in kan yan parce que u y'a promis ko cargo kelen bɛ na an sécuriser o la an b'u fo an bɛ an ka sigida n'o ye Abobo ye an bɛ a maire fo an kɔrɔmuso Kanja Kamara an b'a fo dan foyi ti a ka foli la ni an sigila yan u ye an soutenir ni autorisation dili ye an ma an sigila yan o kɛnɛ kan n'an sela yan k'a k'o fo o la an bɛ an ka tɔn ɲɛmɔgɔw fo n'o ye bureau exécutif national ye o ka représentant bi an fɛ yan an kɔrɔkɛ Ɲagadu Ibrahima an b'a fo an bɛ fédération SEM fo ka section SEM fo an yɛrɛ ka sigida la yan an bɛ a section bɛɛ lajɛlen fo section 3 de b'an bolo yan
section d'Anyama, section 2 à Bobo, section 1 à Bobo. En tout cas, sous-section Belle de l'Info. Dans Fouti ou Kafolila, Ambi Ankaramogo ou Fou. Tony Mokorobe, Mounouk Mafia ou Chama Tibia. Nango Olumako Sajou. Donc, les anciens membres. Bon, on va faire le petit Kormaounie, au Bébara l'année année, en Boufou. Bureau Moutemena, où il y a un soutenu, à Dialani, en Boufou. Mi asigi kunye an ka sababu ɲuman an karamɔgɔ Sheikh Ousmane Madani Haidara a ka san 70 ani san 1 sɔrɔli an b'a la fo k'a la waleɲuman dɔn kumakɛlaw tɛmɛna a kuma kan san 70 ni 1 caman bɛ Ala bolo Ala k'o tugu an karamɔgɔ si la a kɛla ma sababu ɲuman ye Ala kana ka ma fisirin wale karamɔgɔ foli data an bolo a ye mago min ɲa farafinna ye a ye mago min ɲa dunuya ye ka taa bila fo babaw kɔfɛ ni min ye les États-Unis d'Amérique ka taga bila Faransi la o jamana tɛ yen k'a fɔ ko an karamɔgɔ kanubaga tɛ yɔrɔ min na bi an ka sous-région o fana bɛ o cogo kelen na cɛ min kɛla sababu ye k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'a ka ŋaniya ɲumanya ye a ka ɲani ma kɛ a yɛrɛ kelen ka ɲani ye a ka ɲani kɛra farafinna ni dunuya bɛɛ ka ɲani de ye a sira tɛ an bolo a sira bɛ Ala de bolo an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka si ani kɛnɛya kuntalajan ma. 12 mai 2026 an fa ani an karamɔgɔ Ala sɔnna a ye san 71 sɔrɔ kɛnɛya lafiya ani bonya ani karama caman kɔnɔna na a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnlen min nisɔndiya a n'a farifoni bonyana kosɛbɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru fɛ Fédération Abidjan Nord 1 kɔnɔ an karamɔgɔlakaw bɔra ka ɲɔgɔn falen falen sigi in kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ an fa ani an karamɔgɔ a ye baaraba minnu kɛ alisilamɛya diinɛ yɛrɛ dɛmɛli la ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na alhamdulillah olu caman lasera u fɛ an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Ola an bɛ si min na bi nin ye lahɔrɔma si ye Ala tando ani Ala barikada an bɛ o kɛnɛ de kan n'o bɛ taa bɛn bangeli kɛnɛ ma bangeli ye fɛnba de ye mɔgɔ bɛɛ bangeli tɛ se ka sigi bangeli kɛnɛ bɛ sigi mɔgɔ de ye mɔgɔ min nali ye fɛn dɔ dilan ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔ min ye degun dɔ ta ka bɔ ɲɛnamaya kan mɔgɔ min bangeli ye nafa dɔ ɲa ɲɛnamaya ma bangeli bɛ kɛ o tigi de ye o de la n'i y'a lajɛ mɔgɔ ti girin bigan nɔfɛ tan tuma o tuma n'i y'a ye adamaden bɛ girin bigan dɔ nɔfɛ an bɛ girin saga dɔ nɔfɛ walima misi dɔ nɔfɛ mɔgɔ bɛ girin bigan nɔfɛ ka bɛn bigan sɔngɔ ma ni bigan ka bon a sɔngɔ bɛ caya nka adamadenya kɔnɔ adamaden sɔngɔ ti filɛ a ka bonya ma a sɔngɔ ti filɛ a ka dɔgɔya ma adamaden sɔngɔ bɛ filɛ a ka baara de ma o la Sheikh Ousmane Madani Haidara ni kɛnɛ sigila a tɔgɔ la a ye nafa min ɲa ɲɛnamaya kɔnɔ kɛnɛ sigila ka bɛn o de ma n bɛ nin de fɔ caman n'i ye ɲɛnamaya lajɛ ka karamɔgɔ lajɛ i bɛna taa sɔrɔ Ala ye cidenw ci kun min na karamɔgɔ bɛ o baara de la sabu Ala ye ciden 313 bila kana dugukolo kan nabi ɲuman 124 ci foyi tun t'o la fɔ mission 5 ni ciden caman bɛ yen ni nabi ɲuman caman bɛ yen
o bɛɛ nana dugukolo ka fɛn 5 de kama ko baara 5 ka ɲɛnabɔ ko 5 ka kɛ o bɛɛ ka mission bɛnna o de ma a ciden bɛɛ cidenw nakun fɔlɔ a n'a laban o nakun fɔlɔ ye bato di ala kelebagatiyali ka se ka sabati ɲɛnamaya kɔnɔ dugukolo kan filaninkafoya ka dabila mɔgɔw ka sɔn ala la ka ala kɛ kelen ye cidenw ka mission laban o de ye ka jogow dilan mɔgɔw jogow ka ɲa maa si kana don si gasi la bɛɛ ka ɲɔgɔn bonya o la n'i ye nin lajɛ i bi karamɔgɔ sɔrɔ nin baara de la o de kama ala kira manton ala ye mamadu manton fisamantiya ka tɛmɛ manton bɛɛ kan a ye bonya min kɛ an ye ka karama min kɛ an ye ala ye manton tɔw jɛn a la o de kama ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko mamadu e manton diyala n ye ka bɛn kɔrɔ 3 ma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah ala ko mamadu manton abbe farani ɲɔgɔn kan kafiru b'a la silamɛw b'a la mu'miniw b'a la muhsiniw b'a la bolisɔnnaw b'a la mamadu manton bɛɛ ala ko a ka di ne ala ye ka da kɔrɔ 3 kan kɔrɔ 3 a ko a fɔlɔ ta'muruna bil ma'ruf aw mamadu manton aw ma kɛ komi manton tɔw manton tɔw n'olu y'a ye o ka mɔgɔ dɔw b'a la ka juguman kɛ o b'o dɛmɛ juguman na nka aw mamadu manton aw bi ɲɔgɔn ladi ka bila sira ɲuman kan a jogo 2nan wa tanhauna 'anil munkari aw bɛ tila ka mɔgɔw gɛn ka bɔ kɔni ma aw ti jɛnɛ ye jɛnɛya ka kɛ aw ɲɛnɛ a ti jɛnɛ ye soɲɛni ka kɛ a ɲɛnɛ a ti jɛnɛ ye bɛnkanni ka kɛ aw ɲɛnɛ f'aw bɛ wuli ka aw wuli ka jɔ k'a la n de aw diya ye ala ko a 3nan wa tu'minuna billah a ko aw dala ala la kojugu aw dala ala la nin ye mamadu manton bɛɛ di a silama fara kafiru k'a bɛɛ nka mamadu yɛrɛ manton cɛ ma anw yɛrɛ bi ɲɔgɔn place dɔn an bi ɲɔgɔn ka bonya dɔn an bi ɲɔgɔn ka karama dɔn ni mun ala ye aya in fɔ aya in kan bɛ mamadu manton bɛɛ ma nka mamadu manton yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la anw yɛrɛ dama fana bi ɲɔgɔn dɔn bon ne ture ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne ma mɔgɔ ye fɔlɔ cɛw la musow la denmisɛnnin na maakɔrɔba la dɔnnibaga la kunfin na ɲɛmɔgɔ la musow la ani cɛw la ne ma maa ye fɔlɔ mɔgɔ min ye nin aya in sabati ka mɔgɔw ladi k'o bila sira ɲuman kan ka mɔgɔw gɛn ka bɔ juguman ma ka tila ka da ala la ale yɛrɛ danin b'a la a bi min fɔ a yɛrɛ b'a lawaleya ka tɛmɛ Hayidara kan ne de m'a ye n ko ne de m'a ye Nabila Ibrahima mɔgɔ gansan tɛ diinɛ na ala yɛrɛ de b'a fɔ a ye ne kuranɛ na ko an fa de ye Ibrahima ye diinɛ sira kan ni diinɛ bɛɛ tu fa ye Nabila Ibrahima ye ciden fana ka dɔgɔ min ma bɔ Nabila Ibrahima zuriya la o de la an karamɔgɔ ko ta an kuntigi Muhamad sallallahu alaihi wa sallam a ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم أقول على نعمة أن كنتي محمد كا إنا فياك إبراهيم كان تقومي والله على إيجا بركة أن كنتي محمد إنا فياك أن نبي إبراهيم تقومي هتمنى بركة النعمة مثلا أن كنتي أن يمو إبراهيم ما وبركة النعمة ودي على ياسون denw bɛɛ kɛla ciden ni nabi ɲuman ye bali siga t'a la wa den karilenw dɛ dugawu den nafamaw o la kira ye o ɲɔgɔnna de ɲini ala fɛ est-ce que ala y'a d'a ma wa walima ala m'a d'a ma n'ala ye Ibrahima ta jaabi a bɛ ban ka Muhamadu ta jaabi wa
o tuma na o dugawu kɛlen o tuma na Ibrahima ale kɛla mɔgɔba fɔlɔ ye sherifu bɔra min na a mɔgɔba filanan ni Ala ka jɛ n ye mɔgɔ 10 de ta sherifu bɔra yɔrɔ min k'o ka bonya sabɛntini yira ka sɔrɔ k'o jogow fɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ sisan e bɛ nafa sɔrɔ walima e tɛ nafa sɔrɔ i b'a dɔn alhamdulillah a filanan ye jɔn ye wa Muhammadul Amin ani an kuntigi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ko sherifu bɔra Muhammadu la an bɛɛ ka kan dɛ an bɛɛ ka kan mais n'an sigila to dun yɔrɔ la dɔ bɛ bule dɔ cɛ n'i y'o cɛ a bɛ kɛ baara ye dɛ a jigin ko b'i kamana gan dɛ o tuma na an kuntigi Muhammadu ni jɔn ka kan dugukolo kan ko an kuntigi Muhammadu de ye Habibulahi Ala kanu ɲɔgɔn Ala ye cɛ min kanu dugukolo kan e ɲɛ bɛ kurananba in na tan kuranan falen don an kuntigi Muhammadu mankutu de a diya kojugu Ala subhanahu wa ta'ala ye o b'a fɔ ɲɛna ko Nabila Isa tɔgɔ min bɛ kuranɛ kɔnɔ ko an kuntigi Muhammadu o tɔgɔ hakɛ tɛ yen an kuntigi Muhammadu min filɛ nin ye ani cɛ si man kan dugukolo kan ani danfɛn foyi tɛ kelen ye dugukolo kan kuranɛ ye mankutu kɛ an kuntigi Muhammadu la an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madan Haidara a bangena ka bɛn le 12 mai 1955 o tɛ 12 ya n ye kuranɛ ka kuma yɔrɔ 12 ta an kuntigi Muhammadu la m'o d'i ma a fɔlɔ Ala kumana an kuntigi Muhammadu ma a ko an kuntigi Muhammadu e bɛ fini min don ani fini tɔw man kan Ala ye an kuntigi Muhammadu ka fini tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko wasiyabaka fatohir fini min b'a don ani cɛtɔw ka fini man kan o tuma na wasiyabaka fatohir Ala ma d'aw ma an kuntigi Muhammadu dusukun min b'i fɛ a dusukun bilalen don yɔrɔ min na o de ye i disi da ye o tuma na o disi in na ŋaniyajuguya tɛ yen hasiriya tɛ yen bɛnsɛngoniya tɛ yen Ala nana n'o ye kuranɛ kɔnɔ Ala k'o ma alam nashraha laka sadraka a ko an kuntigi Muhammadu yala min dusukun la fɛrɛ wa o tuma na a ma d'aw ma an kuntigi Muhammadu i bɛna doni min ta doni nɔgɔn tɛ nka ne bɛna nɔgɔya i ye doni b'i la yɔrɔ min o de ye kɔ ye a ko allazi anqadha zuhraka a di to dun kana ko yala o doni min kun kɛlen don k'i kɔ biliya o ne m'o fɛgɛya o kojugu a ma d'aw ma a ko an kuntigi Muhammadu ma a ko i kiniyafan i kiniya tɛgɛ minnu mankutu kuranɛ kɔnɔ wama kunta tatlu min qabli min kitabin wala taqtu bi yaminika a ma d'aw ma dɛ a nana ni wɛrɛ ye a ko kira Muhammadu ɲɛ Ala y'o ko fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko wala ta'du aynaka anhu a ma d'aw ma a nana ni dɔwɛrɛ ye a ye kira Muhammadu a da fana lakari kuranɛ kɔnɔ a ko ma kazzaba fuadu ma ra'a a ma d'aw ma dɛ a nana ni dɔwɛrɛ ye kira Muhammadu nɛ n ko n bɛna yɔrɔ 12 de lakari Ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko Muhammadu fa innama yassarnahu bilisanika a ma d'aw ma a nana ni dɔwɛrɛ ye o ye an kuntigi Muhammadu yɛrɛ dusukun ye ala qalbika litakuna minal munzirin a ma d'aw ma a nana n'a ɲɛna filɛ ye a ko ma zaaga basaru wa ma ra'a a bɛna laban ni min ye an kuntigi Muhammadu muso a y'olu ko fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko de wa azwajuhu ummahatuhum a ma d'aw ma dɛ an kuntigi Muhammadu yɛrɛ si a ko li amrika innahum fi sakaratin yahmaw a bɛna laban ni min ye o de ye an kuntigi Muhammadu an bɛɛ bɛ min nɔfɛ a la o ye min ye i b'a dɔn wa innaka la'ala khuluqin azim nin 12 in de n'o y'a labɛn an kuntigi Muhammadu kan k'a f'i ye o an kuntigi Muhammadu ye mɔgɔ gansan ye wa ni mɔgɔ gansan tɛ ko sherifuw bɔra ale de la sherifuw bɔra mɔgɔ min na o tigila mɔgɔ la filanan o de ye an kuntigi Muhammadu ye yala o ye mɔgɔ gansan ye wa karamɔgɔ de fɔ k'a y'u to kuma na a ye n'an ka taa anw ka baara kɛ a y'olu ka kuma mais anw ka taa a tɛ ka taa wa a bɛ ka taa
sinon an ka dɔw yɛrɛ sɔrɔ hali vidéo kura dɔw fɛngɛ la sisan magasin dɔw kɔnɔ o b'a wele ko misiri ala y'a diinɛ bɛ dɔgɔya a bɛ nɛni bo kɔrɔ misiriw tɛ dɛ et puis alimami yɛrɛ fɛ magasin don wallahi ko in ɲɛ dɔnna an kana mɔgɔ filaw la a y'a baara fɔlɔ adamadenw an bɛ dibi min na diɲɛ laban wagati la mɔgɔw ka se ka kalan ka mɔgɔw lakun ka mɔgɔw b'u yɛrɛ kalama diinɛ bonyaw ka yira o bɛ kɛ ni wajulu ɲuman ye den minnu bɔsila faw la denmuso minnu bɔsila baw la den minnu musow bɔsila furu minnu ɲagamina kuma ala y'a diinɛ walawalatɔ olu ta en compte éveil de conscience ka mɔgɔw lakala ka mɔgɔw waju ka mɔgɔw lakunu e m'a mɛn an ka président ba in fɛ yan n'o ye docteur Alassane Ouattara ye o école de deuxième chance Allah jigi bɛ ɲini ka tigɛ denmisɛn minnu na ko a ye segin k'u d'a ma kura ye an k'u don école filanan na o école filanan min bɛ ka fɔ wayi o tɔgɔ sɛbɛnnin tɛ Seri Usman Madani Hayidara ya kalanso kan maa ta nin ka bon dɛ a ye bɛɛ ta en compte deuxième chance a bɛ di i ka kalan k'a ɲagamina lamɔ bɛ di anw ya du yɛrɛ de tiɲɛna an ya dugu tiɲɛna an ya kabila tiɲɛna an y'a kɛ tan an y'a kɛ tan anw da tiɲɛna koyi karamɔgɔ ko i bisimila école bɛ yan deuxième chance na ala kira tigɛ minɛ n'i y'a minɛ kunnagoya t'a kɔfɛ o kalanso in a b'o sigi ni fɛn min ye a fɔ o ma ko wajuli a y'a tɔn sira kan a y'a baara fɔlɔ filɛ bari i b'a ye o la o wajuli minnu bɛ ka kɛ mɔgɔw sɔrɔla cɛw la musow la minnu nana karamɔgɔkɛ ya kuma a y'a mɛn an bɛna an yɛrɛ dilan wa an b'i dɛmɛ nin baara la an tor'o la o tɔnw sigi la ka tɔnw sigi ne tɛ kuma ye Mali kan an dɛmɛ don an bɛ dugawu kɛ Mali ye n ka nin f'u ye olu na yobɔnkaw ya 12 mai kɛnɛ kan an b'o de fɔ e bɛ se ka don nin kɔnɔ cogo di n'i ma dugawu kɛ karamɔgɔ ye dugawu kɛ to karamɔgɔ ye bi karamɔgɔ bɛ yɔrɔ min na n'i y'a bɔ yan sisan a k'i jɔ silamɛw n bɛ fɛ a ka dugawu kɛ Hayidara ye dakuru ɲɛ filanan a b'a fɔ k'a ye dugawu kɛ Mali ye parce que an b'a dɔn ale tɛ lafiya ka Mali to tan ala de b'a sababu dɔn teliman na kɔni ni bɛ dilan cogo di a dilan cogo b'a ala kɔnɔ an bɛ segin ala de ma ye ka Mali dilan ni sababu ye sababu min ka teli ka bɔ ale ala yɔrɔ min bɛ kɛ hɛrɛ ye Mali ma malidenw ma a silamɛ n'a silamɛdan jamanaden bɛɛ ma yarabi o sababu teliman bɛ ala bolo k'o nɔgɔya ani maliyɛnw ye yarabi ala b'o kɛra an yɛrɛ an bɛ kisi ni lafiya min kɔnɔ basigi min kɔnɔ ka dɔ fara o kan yarabi ala b'o kɛra an karamɔgɔ ala k'an n'a dusu suma ala k'an n'a dusu suma o la bi o la jamana nin kɔnɔ n'o ye Côte d'Ivoire ye an karamɔgɔ y'a wuli ka jɔ deuxième chance o tuma mɔgɔw ka se ka lakunu mɔgɔw ka sira kura ta fili minnu kɛra an k'a essayer k'olu jɔsi yanni an ka ban an tor'o la tɔn sigila jamana nin kɔnɔ yan fédération o kɔrɔ ye ko département babaw la jamana nin kɔnɔ yan fédération min bɛ Côte d'Ivoire kelen bolo bi o bɛ taa fo 31 na n'i ye nin fɔ mɔgɔ min bɛ tɔnko kalama o bɛ dɔɔnin dɔn a la an ka siɲɛ kɛ n'an da joli ye n'a binna a ma taa a ma se ka taa tɔnden yɛrɛ tun man ca koyi mɔgɔ 20 mɔgɔ 30 maa ma se k'a gérer mais ale k'ale to fɔ a sigiyɔrɔ la yen n da y'a jamana ma ka min kɛ n da o ma jamana 40 ni dɔɔnin ta ne kan da o ma n k'a yɛlɛma Côte d'Ivoire an fɛ an k'u ta jamana min kɔnɔ yan n k'a wele ma ya fédération 31 o de bɛ yan jate la fɔlɔ o fédération 31 na i b'a sɔrɔ section i n'a fɔ Abobo ɲɔgɔn i n'a fɔ Adjamé ɲɔgɔn i n'a fɔ Agnama ɲɔgɔn o 182 o de bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ Seri Usman Madani Hayidara a y'a wuli ka jɔ la mɔgɔw ka se ka lakala mɔgɔw ka se ka kunu mɔgɔw ka b'u yɛrɛ kalama e ka fili jumɛn k'i ya ɲɛnamaya la n'i bɛ fɛ k'a corriger naya ala mako b'i la fa firu ila Allahi firu ila Allah a ye boli ka na ala ma ala tɛgɛ jan n'o ka bɛɛ kɔnɔ o la o sous-quartier fana n'i ko Abobo quartier misɛn minnu bɛ yen Kennedy bɛ yen o tuma a tɔgɔ bɛ di Belleville bɛ yen o tuma Dépôt bɛ yen o tuma Agbekwa bɛ yen o quartier misɛn n'i k'o ta Côte d'Ivoire kɔnɔ bi quartier misɛn 952 karamɔgɔya tɔnden n'a ya kalanden bɛɛ quartier misɛn minnu na Côte d'Ivoire kɔnɔ n ko n'an tɛ Mali ma Mali tɛ
Mali tɛ ala b'a dɔn nin fɔtɔ nin ko nin ka ko dɔ fana ye m'a f'i ye ala k'an kisi asidiya ma a ko i bɛ alimami dɔ don ali ɲagami ko n'u m'u yɛrɛ kɔlɔsi n'olu sigila waju fɛngɛ kan tɔn da ne b'an bolo tɔnden da ne b'an bolo mobili da nin b'an bolo ko n'an m'an yɛrɛ kɔlɔsi k'an ya baraji bɛɛ bɛ tiɲɛ n'ale bɛna taa tiɲɛ a ye taa tiɲɛ a hasili lo min bɛ kuma na an k'a lɔn quoi o de la a bɛ fɔ ko ali ilmu bisababi yurisul ilma bil musabbar min bɛ kuma na an b'a dɔn min bɛ ka bɔ a da hasiliya kan don ala i b'a dɔn anw ka to ka nin fɔ i fɔtɔ don wa amma bi ni'mati rabbika fahadis ala i ni ce tɔn caman b'a wulila yan u ma san kelen sɔrɔ u binna tɔn caman b'a wulila yan san dan kɔfɛ olu tɔgɔ tununa bi n'i y'a tɔgɔ fɔ mɔgɔw b'a fɔ k'o tun bɛ yen wa nin dɔ in bɛ yen a mɛnna dɛ karamɔgɔkɛ kelen i y'a nɔ ye a y'a jamana jɛ wari jamana na ne bɛ to n bɛ an karamɔgɔ fo yan k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ fo n'o ye an karamɔgɔ an b'a wele ko Sɛki Ayima Layi Usumani Jakite ko in bɛ ka kɛ u ya bonya kɔnɔ walahi c'est à dire karamɔgɔ kelen n'o sera ka diinɛ kunnawolo yɔrɔ yɔrɔ ala ya diinɛ karamɔgɔ bɛɛ a bɛ kan kelen fɔ o a tɛ kan kelen fɔ o a ye couleur kelen o a tɛ couleur kelen bonya dɔ k'a se a karamɔgɔ ɲɔgɔn bɛɛ ma fo ni min k'a yɛrɛ bɔ a la Layi Usumani Jakite an b'a fɔ a y'a ɲumanya la a n'a y'a kɔnɔnajɛya la a n'a y'a muɲu n'a y'a sabali a n'a y'a ko dilan na a n'a y'a hikima na jamana nin kɔnɔ yan hey an bɛ yɔrɔ min na nin Côte d'Ivoire nin kɔnɔ yan an bɛ suma na président y'a suma don ni président na ale ye dulenba min ye a mago b'a la département la ka mɔgɔw sɔrɔ jamana ka se ka ɲɛ diinɛko sira kan a ye Jakite tɛgɛ sɔrɔ min kɛ a lafiyala diinɛko sira kan jamana lafiyala i ɲɛna ko balaw bɛ bɔ fɛn fɛn na n'a sera Jakite ma a b'a ye réseau ka kuma min na o y'a sɔrɔ a ye émissaires bɛ yen ko dɔn bɛɛ kɔnɔ kelenya kɔnɔ an bɛɛ ye kelen n'an y'a kɛ tan o ka ɲi ni nin ye an bɛ hɛrɛ min na an ka ala fo de n'an ye fitina provoquer fitina ma ɲi o cɛ lo i ɲɛ t'a la yan basigi bɛ yen diinɛko la kan dɔw bɛ yen n'i ye kan dɔw fɔ bi an y'a réseau ninnu kan yan mɔgɔw b'i filɛ joona u bɛ don commentaire la k'a fɔ waaw non ko il vient pas d'ici ko nin tɛ yan ka ye il connaît pas la Côte d'Ivoire an bɛ Jakite fɔ ka karamɔgɔ ɲuman bɛɛ fɔ a sen fɛ k'u y'a kalanden an'u balimakɛ ko nin y'a nɔ dɔ ye kelen filanan an karamɔgɔ a b'o baaraba min na a bɛ lakalali min na mɔgɔ lakunu min na message dɔ de b'a bolo k'a se a bɛ mɔgɔ lakunu kura ye message nin tɛ message jan ye fɔcogo caman b'a bɛ a la hey n'an m'a yɛrɛ kɔlɔsi i ɲɛ b'a la fɛn minnu bɛ ye alabato la alabato sera kan alabato minnu bɛ ye mɔgɔ fɛ n'o b'a fɔ i ma ko nin ye silama dɔ ye mɔgɔ kɛ ka bɔ k'o tɔnɔ sɔrɔ kosɛbɛ min bɛ ye ni mɔgɔw cɛ n'o ma ɲa karamɔgɔ y'a message filɛ a bɛɛ le filɛ koyi hey n'an m'a yɛrɛ kɔlɔsi nin diinɛ in na an bɛ bato minnu kɛra mɔgɔw b'an ye bato minnu kɛra o bato o tɔnɔ sɔrɔ ka bon kosɛbɛ ala yɔrɔ min bɛ ani mɔgɔ tant que n'an ni mɔgɔw cɛ ma ɲa i tɛ se k'i ya bato tɔnɔ sɔrɔ seli tɛ silamɛya ye bɔra o de kɔnɔ kula amantu billahi summa astaqim y'a ye a bɛɛ ye nin ye o le message gɛlɛman b'a bolo bi tele in na tele min tiɲɛna ta bi tele in na tele min mɔgɔw diinako ka dɔgɔ mɔgɔw bolo ma ale nana a bɛ nin na ka taa n'a kumana cɛ b'a lamɛn k'a lamɛn dɔw ko Ayidara ma an ka tournée dɔ kɛ n'a ye yan Usumaniw tun bɛ na mɛ ji fa ninnu na an n'u bɛ yen u tɛ julakan yɛrɛ mɛn u bɛna lɔ u bɛ karamɔgɔ filɛ karamɔgɔ bɛ kuma au moins il m'a dit ce qu'il dit là je comprends pas mais je sais que lui là il est sincère billahi Usumani min tɛ bamanankan mɛn n t'a ye kan mɛnna dɛ mais n'i y'a yɛrɛ ye a kumatɔ ye a bɛ kuma ni certitude min ye i b'a lɔ nin tɛ manamanakan volontaire ye o le message gɛlɛman b'a bolo a bɛ k'a lase mɔgɔw kun ɲinɛ ko message min ko n'i y'a ta diɲɛ laban na k'i bɛ mangoya yobukankan dɔ bɛ yan wa n ye nin fɔ o ɲinɛ wolo na dɛ ok message gɛlɛman min b'a bolo n'a bɛ diɲɛ laban mɔgɔ ɲinɛ ko n'i ye nin ta bi i bɛ mangoya Hayidara k'o de ta ka mandiya sɔrɔ a kan o bɛ mɔgɔ kabakoya dɛ n k'a fɔ i ye n k'a b'i kabakoya
ina fo Seydina Ali ya jaabi ka cɛ kabakoya cogo min na cɛ min y'a ɲininka k'a fɔ a ye k'ale y'a bamuso wulucɛ dɔ bɛ yen ko wulucɛ in de bɛ to ka yɛlɛ a y'a bamuso kan k'o tor'o la a ye kɔnɔ la ɲɛ ba la ba dɔ jigila den min jigila wulu do wa saga do ne tɛ taa o fɛ ŋande o tun ye yobuwa walada ye Hayidara ye nɔ minnu bila ɲɛ fila f'i ye kaban i ka a y'a fɛngɛ ye a ye kuma a y'a ci min fɔra n ka message min fɔ nin o message in de bɛ jigin sisan ka don bonw kɔnɔ n'a donna bon kɔnɔ furucɛ ni furumuso min bɛ yen a bɛ baara kɛ o la n'a ka baara kɛ yen a bɛ baara kɛ o denw na n'a ye baara kɛ yen a bɛ baara kɛ o sigiɲɔgɔnw la n'a ye baara kɛ yen a bɛ baara kɛ o sigiɲɔgɔnya la n'a ye baara kɛ yen a bɛ baara kɛ sisan o tuma o société la o dugu la dɔɔni fo ka na Ala ya diina walima Ala ya hinɛ min bɛ diina kɔnɔ fo mɔgɔw bɛ na bɔ a kalama ko ja tiɲɛ na hɛrɛ ni hinɛ dɔ bɛ silamɛya la Ala k'an ni sababa bɛn a yɛrɛ ɲɛ b'a la bi an kana mɔgɔ chiffre di man di ne ye parce que mɔgɔ filila o la dɔrɔn Tijani ninnu bɛ yan olu de b'o chiffre ninnu kalama an ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen a filɛ nin ye Sucre parce que n'i ma tɔpu sɔrɔ min na a bɛ mɔgɔ sɛgɛn dɔɔni ale taara banque la Sucre k'a bɛ taa ka taa wari ta wari retiré Hayidara ya mɔgɔ ninnu trigo don wa la a don ka da ya su in na an mago b'a la koyi mais k'a don k'a yala mɔgɔw k'a ye k'a fɔ Hayidara ŋandɛnw ma mɔgɔw bɛ Hayidara yela ka sɔrɔ duloki ti k'a la i jogo la Samu mankan de bɛ banque da la o tuma Sucre a kan ka wari min retiré ani n'a kana wari retiré min kɛ caissière o ma dɔn o filila cogo di a ye wari miliyɔn caman balo parce que zoro ko in ma nɔgɔ dɛ a ye zorow de fara cɛ a sɔrɔ ka wari cɛ k'a d'a ma Samu yɛrɛ bɔra ni wari ye banque kɔnɔ koyi ka taa ni ka reçu kɛ k'a bila a y'a fɛngɛ kɔnɔ ye donc o point bɛna kɛ wula fɛ ale kɔni Samu tagala o Samu taara ka taa wari compter miliyɔn camanba min bɛ wari in kan Samu ko anw ka ba y'a kɛ Samu seginna ka na ni wari ye ka na don banque la ka na se muso in ma muso ko mun bɛ yen k'a ɲɛfɔ muso ye muso k'a la don bureau ko na yan kabako ka wari sɔrɔ ka se ko kana n'o ye ele mankan ka don guichet la don bureau kɔnɔ client da sigi fauteuil min kan k'a lasigi o fauteuil kan u ye wari compter muso ɲɛ b'a la tiɲɛna ale mago kun sara o baara tiɲɛna juru yɛrɛ la ni Samu kumana a ye wari compter min kɛ k'a ye a ko ile mankan ka taa ten a ye téléphone ta ale ya patron ni fɛngɛ minnu bɛ yen bureau dɔ ninnu na u bɛɛ wele a n'a ya bureau fa tɛ ko kabako b'a ɲɛ yan kabako b'a ɲɛ yan o ko mun bɛ yen u ye nin ye k'a y'a fɛngɛ filɛ a ye wari compter k'a d'a ma minnu kan ka di o filɛ mais ne ka min fara k'a filɛ ko mun kɛra la ko a seginna ka na n'o ye o b'a filɛ ko lui la kana mɔgɔ do wa mɔgɔ do Hayidara bɛ ten de Hayidara bɛ ten i y'a ye o ko mais i y'a ye a bɛna Hayidara fɔ mɔgɔw ye sisan o ko mais n'i ye kabako ye mɔgɔ bɛ fɛn min na o ka den ma ka se ka n'o di a ko bon ko anw karamɔgɔ a y'an kalan k'an lamɔ cogo min na anw de sɔn nin ma ko anw ka ba y'a kɛ ko ye karamɔgɔ ye jeli ye a ko a Seyidu Sɛrifu Usumani Madani Hayidara a ko Mali la a ye Hayidara kunna wolo donc o la Ansaru lakalali min bɛ sen na o tuma sigiɲɔgɔnw an y'an denbayaw an denw an furuɲɔgɔnw an yɛrɛ baara ɲɔgɔn hali baara yɔrɔ wulikajɔ kɛ nin bɛɛ pour que ka se ka changement dɔ kɛ fo ka na se o tuma jeunesse yɛrɛ ma fo ka na se jeunesse ma Ala k'an ni sababa bɛn Ala k'an kisi Ala k'an bɛɛ laɲa o de la bi n'i ye jama filɛ n'a fɔra ko tɔnden joli bɛ PK 18 yan n'a mɔgɔ da fɔra ye kana jɔn a la dɛ n'o ko mɔgɔ 50 e bɛ jɔn la n'a fɔra mɔgɔ 140 kana jɔ ni mɔgɔ 140 n'olu bɛɛ ko bɛ kɛ microbe ye yan PK 18 bɛ ɲɛ ban dɛ Sɛrifu Usumani Madani Hayidara y'a ekɔliso k'olu ta olu ka baya kɛ minnu tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ u b'a se mɔgɔw ma ɲuman mais juguman tɛ u t'a dabɔ a kama ka mɔgɔ tɔɔrɔ Hayidara kan ka fɔ o y'a nɔ dɔ ye
o y'a nɔ dɔ ye nɔ b'an bɛɛ kan o an kɛra mɔgɔ bagayogo ala ka yafa ma n'o Mamadu Bagayogo ka bɔ Gayiwa ni kun y'ale bila nin tabale kan n'a ko a b'a Haidara nɔfɛ Haidara y'a kaba fɔ a ko Haidara y'a kaba ko fɔra ale yɛrɛ le ye ko Gayiwa bɛɛ ka ne lɔ ya kunu ko Gayiwa bɛɛ bɛ ne lɔ n'a bɛ n lɔ kunu n b'i lamɔ bɛ di ça vous étonne non o de ye Haidara nɔ ye Haidara y'a kaba ko ye o de ala k'an bɛɛ laɲa ala k'an bɛɛ kanda k'an bɛɛ kisi nɔ sabanan o y'a kalankɛyɔrɔ ko ye denmisɛnw kan ka lakala ka kunfinya kɛlɛ a b'o la n'a y'a tɔndenw u ye baara kɛ ka baara kɛ an bɛ yɔrɔ min na kalankɛyɔrɔ n'an k'a ma ekɔliso o 384 u b'a y'a bolo kan denmisɛnw bɛ ka kalan min na cɛ ni muso diinɛ bɛ ɲɛfɔ jogow bɛ ka don ka mɔgɔw débrouiller dɔɔni an bɛ ka yɛlɛ ka taa o ye nɔ ye dɛ tɔn kelen fɛ tɔn kelen ni cɛ dɔ t'i ɲɛ ni karamɔgɔ dɔ t'i ɲɛ tɔnko ma nɔgɔ a ma nɔgɔ dɛ min bɛ se ka wuli silamɛya tɔn k'a daminɛ nka ne delili tɔn ma dɛ yawma tubla sarayiru ni lahara in don a bɛna ban lahara bɛ ban o ɲagamini min gɛlɛya dɔɔnin tɛ o ɲɔgɔnɲimini min gɛlɛya dɔɔnin tɛ sukaro la sisan n'a fɔra ko sukaro bɛ di yɔrɔ min na n'i taara i bɛ taa embouteillage sɔrɔ yen n'a fɔra ko sukaro bɛ di yɔrɔ bɛ taa embouteillage sɔrɔ yen ko ce sont les associations et ne ko association islamique la association sukaro dalila o de ka ca ani association bɛɛ bɛ ɲini na o de ka ca ka tɛmɛ silamɛya association kan i ye tɔn dɔ nɔ ye o min karamɔgɔ yɛrɛ tɛ yan n'aw ma ala fo nin kan e bɛ bɔ n'a karamɔgɔ ɲɔgɔn ye mini mais a bɛ sɔrɔ karamɔgɔ ɲuman minnu bɛ yan n'i tɛ olu tɔgɔ la u bɛ duwawu la dɛ k'an k'u ya duwawu nɔ ye an ye ya duwawu nɔ ye dɛ an bɛ ka taa o kɔfɛ a filɛ i ye silamɛ ye i tɛ silamɛ ye fɛn dɔ bɛ yen bi télévision na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ sa fɛn nin tɔgɔ ye ko joli n'an k'a ma san min bɛ ɲini mɔgɔw fɛ ka se ka niw kisi n'an k'a ma ko don de san an n'an y'a kodɔn n'an y'a ɲɛtaga bɛɛ joli fabriqué usine o ma bila tubabu kɔnɔ fɔlɔ y'a ye n'a ser'i ma fo ni dɔ ɲana i ma o dayɛlɛla ko collecte de sang a ye dɔɔnin di a joliw la a ka niw kisi n'i nana poche kelen poche fila di o b'i tanu o de bɛ la o yɛrɛ tun bɛ sardine ni fɛngɛ ninnu d'i ma ansaru kɔnɔ o la karamɔgɔ Haidara y'a tɔndenw ɲinan joli di la poche 9,600 ani 71 joli la o k'o de di Côte d'Ivoire joli poche y'a ye ele min bɛ Soubré fu bɛ tu kɔnɔ ye don de sang ele min bɛ San Pedro don de sang Abidjan Gaye don de sang Marigodi Abedi don de sang Yamoussoukro don de Bouaké don de sang an k'o min kɛ yala o ditɔ o bɛ tila de misiri la o a bɛ di ka mɔgɔw ka niw de sauver an sera k'o min jate n ko poche 971 ɲinan kelen na 4 loruna karamɔgɔ bɛ na a ya daba in kɔnɔ mankan ka ca mankan bonyana ma nana ka na ɲakula di karamɔgɔya ma e k'an sigi cogo filɛ i miiri taa kɔfɛ dɔɔnin wa mina siri u bɛ ma bɔ yan nin plateau karamɔgɔ ye i kunna fumani ma ala y'ale bila ko mɔgɔw k'a filɛ k'a ladege a ye fɛn fɛn kɛ a bɛɛ y'a minɛ wa n'i y'a ladege mɔgɔw b'a fɔ k'a ɲɛna trop bilahi karamɔgɔya yɛrɛ maloya min tun bɛ yen kunu karamɔgɔya kan ka petinin ye sanji 21 dara Umaru filɛ muso kɔni b'a kun sisan ko filanan an muso fila muso kelen de b'a kun kɔrɔ dara Umaru denkɛ filɛ n'o ye sufi ye min bɔra sisan wajuli la yan ka ninnu sisaga ye Abidjan kɔnɔ yan o yaalatɔ kɔlɔsi b'a bolo a tɛ maloya n'a ye lamɛnɛ minimini b'a kan na a b'a ya kanbɛrɛya kɛ n'a ye Haidara nana a nana o tuma mangoya ani cɛjuguya ani dɔgɔyama min tun bɛ karamɔgɔya kan a n'a ka wuli ka bɔ yen karamɔgɔ ye mɔgɔba de karamɔgɔ kini yɛrɛ bonya dɛ o y'a taalimatu ye kan'i yɛrɛ bonya mɔgɔw kan dɛ mais a dɔn ka fɔ ala ye i bila sira min kan n'i ye karamɔgɔ ye i ka bu bɛɛ ye
a b'o de fɔ a y'a karamɔgɔ ye k'a du i la mais a bɛ tila k'a f'i ye i ma jigin i da mɔgɔw ye a to mɔgɔw ka tagama i kan n'o y'a to i ka k'u bɛɛ ye n b'i bonya bɛɛ ye ala kira ya tiɲɛ b'alu minnu bolo n'alu ma bonya jini bɛ taa bonya bilen an karamɔgɔ siɲɛ dɔ la an y'a visite dɔ la a fɛ yen nin cɛ in Allahu akbar Ngo batterie chargée yɔrɔ dɔw b'a bolo ye a kan dɔw b'a da miniti 1 miniti 2 kuma no Layi Musa Sangare a tɛ kɛnɛ kan yan a don na n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ Layi Sama Seku ale tun b'a la ani Saka Jabate ka bɔ Gaɲwa o tun b'a la ani ne petini ne petini n petini o don na o y'a sɔrɔ ma muso 2 da muso 1 pele tɛ n petini kun do baro la n'an ye a bɛ ka kuma dɔw fɔ ka don yɔrɔ ni fɛngɛ dɔw fɔ a bɛ ka y'a tɔn kalifa a y'a karamɔgɔw la ko an bɛ sigi yɔrɔ min na an bɛ chaise min kan ala y'a chaise la a y'a yɛrɛ kɔlɔsi dɛ ni aw binna mɔgɔ dama min bɛ bin an nɔfɛ a ka ca trop a y'a yɛrɛ kɔlɔsi a bɛ na a kana jigi kɛ dafɛn ye mais ala bɛ tila ka dafɛnw boli an nɔfɛ ko n tɛ sahaba fɔ a ye dɛ ko an ɲɛ bɛ ne kɔni na an yɛrɛ b'a fɔ tiɲɛna an ɲɛ b'i la a ko sisan a ye président dɔ tɔgɔ fɔ je taire le nom o tuma o président nin ka olu wele o karamɔgɔ n'alimami caman ba ka na min tun b'a fɛ k'a y'o fɔ an ye min bɛ karamɔgɔ fɛ karamɔgɔ k'o fɔ président ye ko an banna min kɛ réunion banna karamɔgɔ bɛ boli la kan min bɛna i ya numéro di yan dɔ b'a sɛbɛn a b'a ya carte di dɔ ma dɔ b'a sɛbɛn a b'a ya carte di dɔ ma a b'a tolo don dɔ da kɔnɔ k'a fɛ kɛ ale tɛmɛtɔ k'a k'ale ko n terikɛ ale k'a labɛn a n'ale ka foli a ko ale ma ko bi baara in ko a ɲɛna kɔni o ko kuma ninnu kɛ bon ko a bɛ taa a bɛ dugawu k'a ye a bɛ dugawu kɛ jamana ye ko n ka numéro di mɔgɔw ma n ye numéro fɛn fɛn ye sisan a si tɛ n sɔrɔ direct la n'i y'a kɛ dɔrɔn muso dɔ b'a ta n'i y'a kɛ dɔrɔn cɛ dɔ b'a ta secrétariat wolo ko a sɔrɔla k'a bolo don a kunna k'a numéro bɔ ko nin filɛ ko hali n'i y'a tabi sisan ni ne portable ye n yɛrɛ kuya mɔgɔ tɛ don ne ni e cɛ a y'a d'a ma karamɔgɔ y'o minɛ a ko a b'a fɔ Usa Sangare ma a ko Usaz ko n filɛ n sigiyɔrɔ la nin ye a ko walahi n nana min kɛ fo bi ko hali n t'a bila yɔrɔ dɔn parce que ko mago tɛ s'a ma ne k'ale wele ale de bɛ na yan ne t'a wele mais a ma jiginni don mɔgɔw la karamɔgɔyaw la k'a don valeur kula la lɔɔri lɛri kolo wɔɔrɔnan i b'a ye o la a bɛ na silamɛya farafarali ni fɛngɛ minnu bɛ yen an bɛɛ fitininw baliguyatɔ tun bɛ k'a mɛn Hayidara de fɛ hali kunfinw bɛ k'a y'a nin faamu a fɛ wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu lamaw ko a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na a kana faramara n'a faramarala ala y'a hinɛ a t'a sɔrɔ wa alijinɛ tɛ yen k'a faramarali ka na o la o farafarali gɛlɛman minnu tun bɛ yen kunun ni fitinaw yɛrɛ tun b'o la n'o belebeleba dɔ tun ye bolojigi ni bolominɛ ko ye terikɛ a nana ni lɔ min kɛ o kan kun kan n'a ka ala ye a y'o fitina ban diɲɛ kɔnɔ jaa kitabu dogodogonin dɔw tun bɛ yen minnu b'a fɔ k'a fila bɛɛ ye kelen jaaw tun bɛ yen mais ala ni fitinɛ fɛ a ma se ka bɔ Hayidara kumanen kɔfɛ o kitabu ninnu bɔra jaa sɛbɛnnin bɛ yen bolo jigi bolo minɛ o la ala mako bɛ bolotigi in de la ka tila o tuma tarikaw ani mazabuw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ fitina wuli mun na nin ko la ilaha illallah nin ko la ilaha illallah aw ma kafiri kɛlɛ f'a dama hali silamɛya yɛrɛ ma sira d'a ma ko a ye taa bɛn kafiriw ka gansan ten f'alu dama de bɛ ɲɔgɔn na o wajulu minnu kɛra cohésion kan diinaw ni ɲɔgɔn a tɔgɔ di mazabuw ni ɲɔgɔn cɛ a ye nɔ bila silamɛw gɛrɛla ɲɔgɔn na dɔɔni dɔɔni o fitina ninnu yɔrɔ caman ba alhamdulilayi o dɔw dugala bi Saka Jabate n'a lɛri ko ye n tɛ lɛri da de bɔ de fiyewu sinon n kun bɛ taa n'i ye Laginɛ sisan ka kutubu tɔgɔ f'i ye kutubu san Allahu akbar cɛw bɛ yen tiɲɛtigiw don n bɛ nin f'u ye an karamɔgɔ depuis 1989 o y'a sɔrɔ sufi dara ninnu ma baliguya fɔlɔ karamɔgɔ ka kiiri minnu tigɛ 89 kasɛtiw la o donni o tuma Laginɛ ni kutubu sanɔ nana
aya kalamba kofe kana afani dɔɔni na usulla kana jiga bɛ ɲa o kuma nana min kɛ n'a nana segin karamɔgɔya kɔrɔmaa kan mɔgɔw bɛ fitina wuli a nɔfɛ a ko ne tɛ de ka karamɔgɔ ye dɛ ne y'a kalan de n kalanna a bɛɛ kalanna yɔrɔ min n bɔra yen de arabu m'a bɔ ne ta la jangow ta ko ne tɛ mankan ci fɛn si kan dɛ mɛ ko a ye sɛbɛnni kɛ kutubu sano mɔgɔw ɲininka la kutubu sano a si dɔnnen don muso ya o kuma hijabu ko a nana n'a ye karamɔgɔ b'a fɔ min ye hey kuranɛ ka min fɔ muso y'a disako la muso c'est-à-dire a ka disa bɛ a kun na kan kankara de fɛn don ka datugu a bɛ fini min don forme kana bɔ fani ka lawasa a ka jigin ko sariya ka min fɔ muso ya hijabu la ko a banna n'a yi dara a y'a bila yɔrɔ min na n'i y'a bɔ i yɛrɛ bɛ to yen a y'o min fɔ kunun ele nana ko fanife a ko fanifi ko tɛ ko o tɛ sariya ye i ko ɲɛdatugu ko a ko ɲɛdatugu ko ala ma fɔ a y'o fɔ 1989 2025 laban na sisan kutubu ka nin bɔ lajinɛ k'a bila a ma diya dɛ mais a tora ta la dɛ hali b'a ni cɛw bɛ ɲɔgɔn na fo ka na an se photo ma photo tatari a fɔ karamɔgɔ babaw la a banna nin bɛɛ ala k'an ni saba bɛɛ o kuma o la masabu gbɛrɛla ɲɔgɔn na an yɛrɛ silamɛ dama an gɛrɛla ɲɔgɔn na minnu banna kunu k'u tɛ seli ɲɔgɔn kɔfɛ k'a sɔrɔ dalu ɲɛnama tɛ a la olu segila ɲɔgɔn ya misiriw ma bi alhamdulilahi ni karamɔgɔ sababu ye o y'a nɔ dɔ ye wolonfilanan diinɛ yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni yɔrɔ gɛlɛman balo mais a ka nɔgɔ fo n'i tɛ Hayidara lamɛn n'a fɔra ko diinaw ka ban nin ko ina diina indallahi al-islam diina kelen min bɛ yen n'a ka tɔgɔ lala fɛnw na ka taabolo bɔ k'a tɔgɔ ye diina sanni an ka sigi fu mais ala ko ne kɔni bɛ diina min reconnu indallahi al-islam donc olu minnu bɔra ka na ka diina tɔgɔ lala u yɛrɛ la comme u bɛ balo la dugukolo sanfɛ yan a y'a balo kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ min b'a alu bolo o ye sensibilisation ye o ye proposition ye diina tɔw ye anw da in ka ɲi dɛ anw da in bɛ ta dɛ nin b'anw da la dɛ anw ya kira ko ta dɛ i ɲɛ t'an yɛrɛ la ko a y'o yira diina wɛrɛ min ka diina wɛrɛ tɔgɔ la a yɛrɛ la ko a b'o taabolo la a y'a ta ɲuman nin proposer bankuru tɛ nɛli tɛ a y'a proposer n'a ma dɛsɛ a b'a nɛ minɛ a b'a yira u la a y'a ta amulu la a ni ɲɔgɔn cɛ baara la a y'a sigi ɲɔgɔnya la a y'a teriya la a ye diina fɔ mɔgɔw ye k'a sɔrɔ an nɛ tigɛ ka kuma u bɛ don Cheikh Ousmane Hayidara o baara ba in a y'a kɛ k'a kɛ Mali la yɛrɛ dɔ fɛngɛ la hali an yɛrɛ fɛ i m'a ye mankan bɛ fɛngɛ la an n'an y'a juma seli la wa an b'a la dɔ ko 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 Hayidara yɛrɛ yɛlɛmana sisan k'a bɛ chrétien diina k'a bɛ ka gole dɛmɛ an ko k'olu ɲininka a bɛ chrétien diina dɛmɛ na mais chrétienw bɛ ka tubi ka bɔ chrétien la ka don silamɛya la hali minnu bɛ chrétien diina nɛni na a ka joli tubi an ka ɲɛw tɛ kelen an ka ɲɛw tɛ kelen o y'a impact dɔ ye o tuma segina o bolo waatɔ ka kɛ i faso fɛ Hayidara Allahu akbar ka kɛ i faso fɛ o de kosɔn n ka sigi ta n tɛ se ka wajuli kɛ ka ban ni ma wajɛ kan fɔ parce que n'i bɔ a wajɛ dɛ oui n tɛ se ka ban ka wajuli kɛ ka ban lɛri kelen i ni ma se ka wajɛ n tɛ se ne de tɛ se fo ka wajɛ kan de fɔ n b'a f'u ɲɛ i ne bɛ wajɛ nin na nin wajɛ n'i tɛ wajɛ ka ye wajɛ kaw kanu dɛ i ɲɛ bɛ wajɛ min na nin i m'a y'a tɔgɔ bɔ ni b'a alijinɛ fɛ wajɛ alijinɛ donc y'a ye o tuma ka k'i faso fɛ a nana n'o inculqué k'a don mɔgɔw la i bɛ bɔ yɔrɔ min na kana ban ye la ala de y'a kanu a y'a kɛ ten k'e bɔ yan fɛ inna khalaqnakum min zakarin wa unsa a yɛrɛ ale ala yɛrɛ ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ne yɛrɛ de k'a kɛ li ta'arafu n'o tɛ o ɲɛnɛ ka ko tɛ maliyɛn ko tɛ burkina tɛ faransi tɛ dɛ inna akramakum indallahi k'a yira u la k'a fɔ nin kɛnɛ sanumanba in a kun cɛra ni nisɔndiya ani munyamunya caman ye alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw fɛ fédération Abidjan Nord est Abobo sigida kɔnɔ. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire
anniversaire Haïdara, joyeux anniversaire. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, Haïdara, happy birthday to you. Allah yeshidima, Allah yeshidima, Allah yeshidima Haïdara, Allah yeshidima. Ni kunye anye wale nyuman doni ala barikada ni nisodiya kene anfa ani an karamogo ale ka anniversaire nyanyari hukumu akasan biolonfla ani kelen soroli anyenamayara alsilamaya demeton ansaru fe Fédération Abidjan Nord 1 Abobo sigida kono an bɔra ka ɲinɛ baaraw de jayira aw la ka a deli ala fɛ an fa ani an karamɔgɔ sija ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o di a n'a ka denbaya kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. A kɛra jigiya ye alisilamɛya diinɛ ye, a kɛra jigiya ye adamadenya yɛrɛ ye. An b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka jigiya ɲuman di an fa ani an karamɔgɔ ma. A ye diinɛ in wasa, a ye diinɛ in kɔrɔta. Ya rabbi ala kana wasa, ala kana kɔrɔta, ala kana jugu b'a la, ala kana jugu sa la. An ka jamana an b'a kalifa ala la, ala min ka kalifa ti tiɲɛ. Ala k'an ka jamana in kisi k'a tanga an karamɔgɔ a bonya a n'a hɔrɔma yɛrɛ kama. Haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.